أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخوتي وأخواتي أبناء وبنات جمهورية مالي نستقبل عاما جديدا ونحن نلجأ إلى الله سبحانه وتعالى نحمده في السراء والضراء ونسأله العون والتوفيق إن وطننا يمر اليوم بمرحلة صعبة وابتلاء شديد وقد أثقلت الهموم قلوب الكثيرين وتعلمت أسر كثيرة وضاقت سبل العيش على عدد كبير من أبناء شعبنا إن هذا العلم الواقع لا ننكره وهو ابتلاء من الله عز وجل والابتلاء سنة من سنن الحياة يقول الله سبحانه وتعالى فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا أدعو نفسي وأدعوكم جميعا إلى الصبر والثبات وعدم اليأس فالصبر قوة والإيمان نور والعمل عبادة والصبر لا يعني الاستسلام بل يعني العمل مع التوكل والسعي مع الثقة بالله فلنتحد ولنتراحم ولنتعاون فيما بيننا لنقف مع الضعفاء ولنحفظ دماءنا ولنحسن القول والفعل ولنغلب مصلحة الوطن على مصالح الضيقة بالعدل والصدق والعمل والدعاء لنا ولأوطاننا وننهض أمتنا ومع دخول هذا العام الجديد نجدد نيتنا ونقوي عزيمتنا ونعاهد الله على أن نكون دعاة خير وصناع عمل وخدام السلام لوطننا الغالي مالي اللهم احفظ مالي وأهلها اللهم ارفع عنها البلاء وانشر فيها الأمن والاستقرار وألف بين قلوب أبنائها واهدي قادتنا وشعبنا لما فيه خير البلاد والعباد كل عام وأنتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله an bɛ fɔlɔ ka ala de fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan n'o ye muhamadu ye sɔlɔlahu alaihi wasallam ka sɔli a sodenkɛ sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'o bɔra yen an bɛ fɛ ka an ɲɛsinnen bɛ sankura ma sankura min n'o donna kaban an b'an ɲɛsin ala de ma ka ala wele k'an damakasi ala la ka an ka wele ɲɛsin ala ma ni sababa bɛn ye an ka jamana ye an bɛɛ b'a dɔn bi mali a bɛ taga sira min kan bi a bɛ sira min kɔnɔ bi fɛn gɛlɛman don bi man nɔgɔn gɛlɛya bɛ yen siran bɛ yen jatigɛ bɛ yen dekun bɛ yen mɛ ka fara an ka cɛsiri kan ka fara ɲɔgɔnminɛ kan ka fara sabali kan ka fara an ka wuliko ɲuman kan an jigi b'a kan se bɛ ala min ye a bɛna nin tɔɔrɔ ninnu yɛlɛmɛ don dɔ la ka jamana in kɛ an sago ye ka lafiya don a kɔnɔ ka basigi don a kɔnɔ ka kelenya don a kɔnɔ gɛlɛya anw b'a dɔn anw silamɛw k'a fɔ ala ka latigɛw de don diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye o de ye waati dɔ ka gɛlɛn waati dɔ ka nɔgɔn o tuma na ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko fa inna ma al usru yusran a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen tuma na ne b'i yɛrɛ wele ka jamana den bɛɛ wele n'o ye maliyɛnw ye minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ mali kɔ kan k'a fɔ an ka sabali an ka sabati an jigi kana tigɛ fo an k'a dɔn sabali o ye fangaba dɔ de ye Ka da la ko Ala bɛ se ka hɛrɛ na nin bɛɛ kɔfɛ, o ye nɔɔrɔ de ye, o ye nata ye, nata min ni Ala sɔnna a bɛ fa fana. Nka sabali kɔrɔ tɛ an k'an sigi, sabali kɔrɔ tɛ an k'an bolo d'an sen kan la. An k'an ka wuli cɛ kelen wuli cogo la an faso ye. An bɛ se min na wale la, an bɛ se min na kuma na, an bɛ se min na cɛsiri la, k'o kɛ nin jamana in a bɛ se ka bɔ nin cogoya in na ka kɛ lafiya ye maliden bɛɛ ye cogo min na. Tiɲɛ don, siga t'a la fiyewu, gɛlɛya bɛ an fɛ Mali kɔnɔ bi, gɛlɛya min dogolen tɛ maa si la. Baloko gɛlɛyaw b'a la, jago gɛlɛyaw b'a la, ka bɔ dugu la k'i taayɔrɔ sɔrɔ, o gɛlɛyaw b'a la. A gɛlɛya ka ca. Mɛ nin gɛlɛyaba in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, ni Ala sɔnna, ni maliyɛnw ka bɛn ye, ni an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye, ni an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na ye, ni Ala sɔnna, Ala bɛ nin gɛlɛya in wuli ka bɔ an ka jamana kan. Ni Ala sɔnna, an mago bɛ lafiya min na, a bɛ sɔrɔ ni nin sankura in donni ye. A ka kan maliyɛnden bɛɛ ye an k'an ka ŋaniyaw yɛlɛmɛ. Faso wɛrɛ t'an bolo nin jamana in kɔ. Jamana in n'a gɛlɛyara cogo o cogo, anw de y'a denw ye. N'a jara cogo o cogo, anw de y'a denw ye. An mana taa diɲɛ jamana o jamana na, a bɛ fɔ maliyɛn de filɛ nin jamana in na. Hali n'a ye jamana mara, o jamana in mara dɔ n'a fɔ maliyɛn don, nka a kɛra an ka jamana tigi ye. O tuma na, jigi o jigi banna Ala kɔfɛ, o ye an faso de ye. Ala ye an bila jamana min kɔnɔ n'a tɔgɔ ye Mali, o tuma na an kan ka wuli ka jɔ, an kan ka an cɛsiri, an kan ka baara kɛ cɛsiri bɛɛ la, an seko bɛɛ la, jamana in bɛ se k'a seyɔrɔ sɔrɔ cogo min na bɛn kɔnɔ, kelenya kɔnɔ. Tuma na ni nin sankura in donni ye, n'o ye l'an 2026 ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka 2026 in donni kɛ an ka jamana ma hɛrɛ ye, a k'a kɛ bɛn ye, a k'a kɛ sabati ye. O kɔfɛ, anw bɛna layidu di karamɔgɔw, wajulikɛlaw, ka layidu ta jamana denw ye, ka layidu di Ala ma ko an bɛna kɛ wajulikɛla sɔ hayiramaw de ye, wajulikɛla minnu b'u faso jɔli fɛ, u t'u faso cili fɛ, wajulikɛla minnu bɛ hɛrɛ ɲini u faso ye, u tɛ tɔɔrɔ ɲini ni u faso ye. An bɛna kɛ layidu tabaw ye faso ye, faso denw ye, k'a fɔ nin jamana in, an ka dɔnta, an bɛna kɛ ka jamana in basigi ka kɛ hudama salami ye. An bɛna kɛ kisi kɛbaw de ye ani kisi walebaw an faso ye. An tɛna an faso ci, an tɛna mɔgɔ dɛmɛ k'an faso ci, an tɛna mɔgɔ bila k'an faso ci. O la, nin kɛnɛ in kan, sirifula bɛɛ tɔgɔ la ani Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la, an bɛ foli kɛ malidenw ye, ka dugawu k'u ye, k'a ɲini Ala fɛ, sankura min ni a dontɔ filɛ, Ala k'a kɛ jamana in ma hɛrɛ ye, Ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ ye, minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan. Ala ka bɛn sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ, minnu bɛ kɛnɛma o, minnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛɛ ka don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka an faso jɔ k'a kɛ jamana ye mɔgɔw ɲɛ bɛ bɔ jamana min fɛ. O kɔfɛ, an balima kerecɛnw, an ye lɛtiri ci u ma. An ye lɛtiri ci kerecɛnso fila bɛɛ la k'a fɔ u ka nin san yɛlɛmɛ in ani u ka Noël min tɛmɛna, k'a fɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye u ma, k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma. An ka seli o seli, kerecɛnw bɛ lɛtiri ci an ma. An ka seliba, u bɛ lɛtiri ci, seli fitininin, u bɛ lɛtiri ci, sunkalo, u bɛ lɛtiri ci. O tuma na, mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛya ni mɔgɔ sɛbɛya cɛ, mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛ ɲuman ni maaya cɛ. Ala kira sɔlɔ salam, mɔgɔ ɲuman de kun don yanni kiraya cɛ. O de ye mɔgɔw don diinɛ na. N'o tɛ, a ma na ni bere ye, murukun t'a bolo. A kelen de nana ni silamɛya ye. Fanga foyi kun t'a la, fanga foyi ko a bɛ se ka mɔgɔ diyagoya ka kɛ silamɛ ye, o fanga kun tɛ yen. Mɛ yann'a ka kɛ kira ye, a ye baara daminɛ ni mɔgɔya de ye. O tuma na, kɛ mɔgɔ ye yanni i ka kɛ silamɛ ye. Ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔ ye yanni i ka kɛ silamɛ ye, n'i donna silamɛya la, i bɛ mɔgɔ tɔw sama ka na. O tuma na, anw ka jamana bɛ Ala tanu, Mali bɛ Ala fo. Mali bɛ Ala barika da. Silamɛya donna anw fɛ yan, muru ma turu mɔgɔ la. Silamɛya donna anw fɛ yan, biɲɛ ma turu mɔgɔ la. Mɔgɔ fa ma neni yan, mɔgɔ ba ma neni yan pour que i ka kɛ silamɛ ye. Anw ka bolisɔnnaw, anw ka kafiriw, bamanan dulɔminnaw, olu de ye silamɛw reçoit Mali kɔnɔ yan, k'u bisimila, ka so d'u ma, ka siyɔrɔ d'u ma. N'u bi dumuni d'u ma, u bɛna n'u ka sɛ ye. Ayiwa, ko moriw, a yɛrɛw k'a ka sɛ faga, a ko aw t'anw da dun. N'u bi saga d'u ma, u bɛna moriw, a y'a ka saga minɛ, a y'a ka saga faga, a ko aw t'anw da dun. Kumana bamanan kafiri de ye silamɛw reçoit yan. Bere ma ta yan, muru ma ta yan. Ni ma dɔ n y'a ye dɔ ka fɛngɛ na, u bɛ k'a fɔ ko bere tara Mali kɔnɔ, ko muru tara, ko Layi Umaru ye mɔgɔw faga yan, ko ka gɛri kɛ yan. Layi Umaru nana don jumɛn? Layi Umaru nana misiriw sɔrɔ yan. Layi Umaru nana sɔrɔ silamɛw bɛ Mali kɔnɔ yan san caman. Yann'a ka bɔ yan ka se Makan, o y'a sɔrɔ diinɛ bɛ yan, o y'a sɔrɔ lajiw bɛ yan, o y'a sɔrɔ hijidenw bɛ Mali kɔnɔ yan, o y'a sɔrɔ Layi Umaru ma se yan fɔlɔ. Silamɛya nana yan ni kelenya ni bɛn de ye. Silamɛya ma na ni muru ni nenini ye. La u b'o Layi Umaru min fɔ, n'u b'o de kɛ u ka dalilu ye. Layi Umaru ka histoire, u k'a lajɛ. Layi Umaru kun mana taa dugu o dugu la, u b'u jɔ fɔlɔ. N'u ye misiri wele k'a mɛn dugu o dugu la, u bɛ tɛmɛ o kan. Kumana a nana silamɛya sɔrɔ yan. Layi Umaru ma na ni silamɛya ye yan, a ye silamɛw sɔrɔ yan, a ye silamɛya sɔrɔ yan san 100 caman yann'ale ka na. Layi Umaru ko kɛra kɔsa in na de. Silamɛya bɛ Mali la yan kabini kira ka sahaba dɔw balolen don. Alors i ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn, n'o kɛra i b'a dɔn i ni mɔgɔw ka kan ka balo cogo min na. Mana n bɛ fɛ ka min fɔ kuma surunya na, anw bɛna kɛ wajulikɛlaw ye, k'a ɲini wajulikɛlaw fɛ an ka kɛ faso jɔbaga ye, an kana kɛ an faso cibaga ye. An ka kuma ɲuman fɔ. Fitinɛ a man ɲi. N'i ye fitinɛ kuma fɔ, i b'a wuli yɔrɔ dɔn, a bɛ laban cogo min na i t'a dɔn dɛ. Fitinɛ, maa caman b'a wuli, a tɛ taa k'i ka du to dɛ. Maa caman b'a wuli, a tɛ taa k'i yɛrɛ to. Wa maa o maa kɛra sababu ye ka Ala kira tɔgɔ tiɲɛ, ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ, ka Ala ka diinɛ tɔgɔ tiɲɛ, k'o de ye mɔgɔ faga diinɛ ye, i kafirilama bi sa hali n'i ye alimami ye. Ala kira sɔlɔ salam, a ma maa kelen fa silamɛya nɔfɛ. A ye wajuli de kɛ ka mɔgɔw wele ka na Ala ma. Ɔ faso de y'a ye ni nin sabatira, anw ka bonya bi tiɲɛ. O tuma na an kana kira to yen a k'a ka baara kɛ. O la u wulila nɔfɛ, i ti wajuli kɛ yan, wa i ka diinɛ ti kɛ yan, wa an b'a bɛɛ faga yan. A ye silamɛya histoire lajɛ, Bilaliw kɛra cogo di, ɲani min dar'u kan. A ye silamɛya histoire lajɛ, o y'a sɔrɔ maa kelen bamuru ma ta fɔlɔ. Kira ye san 13, san 12, san 13, histoire sɛbɛn cogo la, kira y'o kɛ Makan ɲani kɔnɔ. Maa o maa tubira ka fara a kan, a bɛɛ y'o kɛ ɲani kɔnɔ. Maa ti neni silamɛw fɛ jango ka bugɔ. Kɛlɛ yɛrɛ layidu dira kira ma de, a bɔlen kɔ Makan ka na Madinɛ, silamɛya san 13 kɔfɛ. U ko kira ti balo de, silamɛya ti kɛ yan. Ala fana ko a y'a yɛrɛ defan. A ko bi ne jɛnna n'a ye, mɔgɔ minnu k'u bɛ kɛlɛ kɛ k'a f'u tɔɲɔna, minnu k'u bɛ kɛlɛ kɛ bi annahum zulimu, kuranɛ y'a fɔ ten. Ne ye yamaru di mɔgɔw ma bi minnu k'u bɛ kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna. Silamɛya ma maa si diyagoya ko silamɛw tɔɲɔna, u k'u b'u yɛrɛ ɲini. Ala ko a y'aw yɛrɛ ɲini. O kɔfɛ n'a bɔr'o la, mɔgɔ faga tɛ yen silamɛya nɔfɛ, nkalon don. Tuma na an ka kɛ mɔgɔw welebaa ye, ka na sabali ma, ka na muɲu ma, k'an miiri an yɛrɛ ka diinɛ donna yan cogo di. An nana jɛniw sɔrɔ Mali la yan, an nana bolisɔnnaw de sɔrɔ yan, an nana laadatigiw de sɔrɔ yan, an nana sɔrɔ boli de bɛ sɔn yan, dulɔ de bɛ min yan, faso ni bulonda de kun bɛ yan. Mais silamɛ minnu nana n'a ye, n y'a fɔ n ka kuma na, o kafiri kelenw de ye silamɛw bisimila ka ji d'u ma, ka dumuni d'u ma. A y'a ta kɛ, an k'an ta kɛ. Ko silamɛw k'u ta kɛ, olu tɛ don, olu te tɛ turu Ala ye. Mais silamɛw minnu k'u dalen b'a la k'olu k'u te turu, u bɛn'u jɔ ka silamɛw selitɔ filɛ, u bɛ yɛlɛ u la k'a fɔ ko nin ye kabako da ye. Mais o du kelenw de tilala ka kɛ alimami duw ye bi Mali kɔnɔ yan. Alimami duw de ye o bolisɔn duw ye bi a caman. Alors o tuma na, n'an hakili tora silamɛya yɛrɛ nacogo la an faso la, an hakili bi to a la an k'an ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ cogo min. Tuma na sankura in yɛlɛmɛni na, an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye. Sɔrɔdasiw, an bɛ dugawu kɛ, mugu ni kisɛ bɛ minnu bolo k'a fɔ u b'u faso kɔlɔsi, u b'u faso tanga, an bɛ dugawu k'u ye, Ala k'u se, Ala k'u se. Mali, Ala k'a kisi. Mali, Ala k'a tanga. Nin san kura in, Ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ. O kɔ tɛmɛnen kɔ, jamana minnu n'an sigiɲɔgɔn don, an bɛ dugawu k'a jamana bɛɛ ye. Ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ, Ala ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ, Ala ka kelenya don a bɛɛ kɔnɔ, Ala k'an bɛɛ kisi balawu ma, ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an faso kan. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.